Musa Temeli ale kɔni bɔra RPM parti kɔni na ale y'a ka parti kura kɔni sigi. Carte biométrique ko jɔn de bɛ fɛ k'a lagosi Mali kɔni na. Burkina jamana kan a yirala k'a fɔ ko Solanso ko o kɔni seginna État kɔni bolo. Sapeur-pompier maa 2 minnu bɛ yen n'olu kɔni fatura attaque kɔni fɛ kunu olu ka janaja kɛra Bamakɔ. Aw bisimila ye an ka don kibaru kɛnɛ kan. An bɛna an da don ni kibaruya kɔni na k'olu ɲɛfɔ aw ye. Kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ ka bila min ye Musa Temeli ye ni ale yɛrɛ ye Mali politicien dɔ ye. A y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni bɔra RPM parti kɔni na. Ayiwa kunu min kun ye janvier kalo tile 5 ye. Musa Temeli ale ye kunnafonidilaw wele kɛnɛ dɔ kan kɛnɛ mun kun a y'a yira k'a fɔ ko RPM ni ale kun ye parti ye n'o b'an ka jamana kɔnɔ kabini wagati jan ni ale Musa Temeli yɛrɛ kɔni kun b'a la wa ni Mali jamana kɔrɔ dɔ kɔni kun bɛ yen Ibrahim Boubacar Keita ale yɛrɛ kun ka parti don. Ayiwa Musa Temeli ko ka Ibrahim Boubacar Keita to fanga la ale kun ye wasadenw kɔni ka ɲɛmɔgɔ ye ni an b'a fɔ ma Assemblée nationale. Ayiwa Musa Temeli a y'a yira k'a fɔ ko ale ka nin bɔli kɔni tɛ dɔwɛrɛ o de k'a fɔ ni parti RPM ko o parti tagabolo kɔni ni ale ka laɲiniw kɔni tɛ ka bɛn. Jani a ka kuma in kɔni daminɛ ani ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidila ye a ko k'a bɛ tasibila kɛ min ye Ibrahim Boubacar Keita ye ka saya ko la ko hali bi a bɛ Ala deli Ala ka badabada dali nɔgɔya ye ani a b'a fɔ a ka baaraɲumanya na k'a ɲɛsin ale ma ani Mali kɔni ma. Ani a ko kuma tɛmɛnen kɔfɛ a wulila ka tasibila kɛ an ka finitigiw ye ani ka foli kɛ finitigiw minnu bɛ yen su ni tile n'u b'u ni di walasa an ka jamana ka bɔ majugu kɔni bolo. Ayiwa a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko nin kuma in tɛ baasi nka ale kɔni bɛ ka bɔ nin parti la sabula don n'a nata ale yɛrɛ bɛ fɛ ka ka parti kɔni créer wa o baaraw kɔni bɛ ka daminɛ ala tɛmɛ. Ayiwa nin kɛnɛ kan min ye parti RPM ye ko o maa dɔw fana yɛrɛ kun bɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu ka tagabolo ni Musa Temeli ka tagabolo ye kelen n'u bɛɛ lajɛlen dusu kasilen don parti in ka tagabolo la sisan olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ nin kɛnɛ kan. Ayiwa an ka jɛ an ka Musa Temeli ka kuma in lamɛn a bɛ k'a fɔ tubabukan kɔni na. Aujourd'hui, le constat est amer. Tout d'abord, nous constatons la dégradation générale de la situation du parti, caractérisée notamment par le dépassement du délai statutaire du congrès initialement prévu pour le 23 octobre 2019. Le refus de l'ex-président du parti, Dr Bokari Keita, d'accorder une motion en l'honneur de feu le président Ibrahim Boubacar Keita, fondateur du parti, lors des 3e assises du comité central du RPM. La mise en place de sections parallèles au mobile des textes. Ensuite, le refus catégorique d'appliquer la décision de la Cour d'appel de Bamako qui stipule que le BPN RPM forclos sur la base de l'article 32 des statuts du parti. Les décisions prises lors des 3e assises du comité central déclarées nulles et de nul effet. Les partis doivent s'atteler à la mise en place d'une commission en vue de créer les conditions de la tenue d'un congrès. Et enfin, l'établissement de sentiments de confusion et de doute qui suscitent de l'inquiétude auprès des militantes et militants qui aspirent à se présenter aux élections communales et législatives. Des hésitations dans l'esprit des militants à continuer de militer dans un parti sans perspective claire, sans cohésion, plutôt habité par le démon du clanisme. Ainsi, est-il aisé de constater que le camp d'en face n'était animé que par la volonté de tourner rapidement la période incarnée par Ibeka, continuant ainsi la trahison qui a commencé de son vivant et qui a nourri la violente contestation au début de son 2e mandat. Mali carte biométrique ko maa dɔw bɛ fɛ ka lagosi an ka jamana kɔnɔna la. An balima kibaruya m'an bolo ni koɲa kan o de k'a fɔ tɛnɛ tɛmɛnen ni kun ye janvier kalo tile 3 ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko bɔlɔlɔw sanfɛ kununkan dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na o de ye k'a fɔ ko maa dɔw ye lien dɔ kɔni bila k'a yira k'a fɔ ko i bɛ taa o lien cliquer
ko i bɛn'i ka carte biométrique kɔni sɔrɔ ayiwa o lien yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye je valide mon NINA ayiwa a yirala k'a fɔ ko maa caman yɛrɛ kɔni y'a kɛ fo k'u ka données personnelles yɛrɛ kɔni bila a kɔnɔna la o hukumu de kɔnɔna la maa dɔw yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi sabula ko olu ma da la ni nin ye ko ɲɛnama ye o ko ninnu kɔni kɛra tɛnɛn journée kɔnɔna la nka wulada fɛ minisiri min sigilen bɛ lakana ale ni lakɔlɔsili kama ale kɔni ye sɛbɛn kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko nin ko in tɛ olu kɔni nɔ ye ko olu t'a dɔn maa kelen min ye nin waleya kɔni kɛ wa ko ni ko bɛna kɛ carte biométrique ko la ko gouvernement b'a sɛbɛn bɔ ko a wagati nka ko an bɛ wagati min na ko bi ko gouvernement ma maa si bila i ka taa site sanfɛ ko ka taa i ka information don ko ka sababu kɛ carte biométrique ko ye wa ko olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu kɛra sababu ye ka nin waleya kɛ walasa u n'u bɛ se ka minɛ cogoya min na wa an bɛ se ka yira k'a fɔ nin ko in na kɔni an kɔni bɛ se ka gouvernement kɔni jalaki sabula ko gani nin don kofɔlen cɛ gouvernement ale kɔni tun ye communiqué dɔ kɛ ORTM na ka yira k'a fɔ ko u bɛna site dɔ bila site min kɔnɔna la maa i bɛ se k'i ka carte biométrique ko kɔni ɲɛnabɔ a sanfɛ gouvernement kɔni tun y'o fɔ nka a kun ma a don na pɛrɛpɛrɛya k'a fɔ ko a bɛna kɛ nin don kofɔlen ye an bɛɛ lajɛlen b'a kalama an bɛ waati min na ko bi carte NINA ale ni carte d'identité ko ale kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la maa caman yɛrɛ kɔni kun y'u ka wulikajɔ kɛ olu kɔni y'u ka wulikajɔ kɛ ni site in sanfɛ kun kelen dɔrɔn de kama walasa u bɛna sɛbɛn dɔ sɔrɔ sabula an bɛ wagati min na ko bi maa caman bɛ yen sɛbɛn yɛrɛ kɔni t'u bolo nin sɛbɛn ko ninnu fanfɛla la ayiwa an b'a kun ɲɛsin Burukina kan hali bi lakanabaliya kɔni hukumu kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko Burukina transition kɔni ɲɛmɔgɔ ni ale ye colonel Ibrahim Traoré ale n'a ka cɛdenw kɔni sera Solanso ayiwa Solanso bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama ale kun ye dugu ye dugu min kun minɛlen don banbagatiw bolo ni Burukina drapeau yɛrɛ kun tɛ wuli ye nka an bɛ wagati min na bi tare ye mɔgɔw kɔni bɛ se k'o fɔ sabula Burukina kɔni drapeau kɔni yɔngɔlen don yen sanfɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ colonel Ibrahim Traoré n'a ka cɛdenw kɔni ye ayiwa min ye colonel Ibrahim Traoré ni ale yɛrɛ ye Burukina kɔni transition ɲɛmɔgɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ olu ka nin baara ninnu kɔni senfɛ wa ale yɛrɛ kɔni selen nin kan o de ye k'a fɔ a bɛ a ka finitigiw fo kosɛbɛ dante foli min na u bɛ ka cɛsiri min kɛ Burukina kɔni ye ko ale kɔni tɛ se ka u fo ala dɔrɔn de bɛ se k'u sara sabula ko ale ka jamana kɔni kunna wolo k'ale yɛrɛ kunna wolo wa jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyalen don nin waleya in na ja n'o cɛ u ka sagali kɔni senfɛ ko gɛlɛya dɔw kɔni y'u sɔrɔ o de ye k'a fɔ ko min ye siraw ye dugujukɔrɔmugu caman kɔni tun bɛ yen nɔ ani u ni banbagati dɔw kɔni karila ɲɔgɔn na u ka pankulu minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ mugu ci u ye olu kɔni bila ka taa mugu ci la olu kɔni sera ka banbagati caman kɔni minɛ an bɛ wagati min na bi min ye colonel Ibrahim Traoré ale n'a ka cɛdenw kɔni sera ye wa ale yɛrɛ taara a ka sankura kɔni discours kɔni kɛ Solanso dugu kɔnɔna la ayiwa aw ni an ka jɛ ka colonel Ibrahim Traoré kɔni ka discours lamɛn nanzarakan kɔni na. Si j'ai pris la route, c'est aussi un message. Il faut que les leaders puissent être avec leurs hommes. Même si ce n'est pas tous les jours, il faut que ce soit ainsi. Ici, vous êtes en détachement, je n'en doute pas en tout cas. Mais c'est important pour le soldat de savoir souvent que le leader avec lui prend les mêmes risques que lui. Ici, ce qui vous intéresse, c'est la sécurité de cette population qui voit en vous le seul espoir de vie. Et les gars, donnez-leur cet espoir-là. Permettez-leur de vivre. Vous êtes faits pour ça. La fatigue, le sommeil, ça ne nous connaît pas. Donnez-vous à fond. Parce que quand vous marchez, regardez-les bien. L'espoir qu'ils ont quand ils vous voient. Kibara kuncɛla kibara min b'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ ko sapeur pompier cɛden 2 minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni sara kasela ni marakakungo kɔni attaque la ko olu kɔni ka janajaw kɔni kɛra kunu ayiwa kibara minnu sera ma ko ɲɛ la olu y'a yira n na k'a fɔ ko kunu min kun ye janvier kalo tile 5 ye Sogonikɔ sapeur pompier direction na ko ni maa kɔfɔlen 2 ninnu ka janaja kɔni kɛra ye ayiwa a yirala k'a fɔ ko min kɛra dɔgɔkun in kɔnɔna la attaque 2 min kɛra an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ yɛrɛ kɛrɛfɛ kasela ale ni marakakungo o attaque senfɛ a yirala k'a fɔ ko maa 7 de kɔni fatura o maa 7 la maa 2 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni ye sapeur pompier cɛdenw ye ni kelen tɔgɔ ye sergent chef Idrissa Dambele kelen dɔ in ale fana ye sapeur pompier ni ale tɔgɔ ye Cɛba Kulubali
ayiwa ko ninnu fila de kɔni bɔnɛlu ni la ni attaque in kɔni senfɛ ayiwa o jɛnaja in kɔni kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ ko sapeurs-pompiers ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ yen nɔ u bɛɛ lajɛlen taara ka taa tasibila kɛ Enima kofɔlen ninnu ye k'a yira k'a fɔ ko u sara maliko de la u ma sa gansa sabula u sara u ka baara kɔni cadre de kɔni fɛ ayiwa o de hukumu na ɲɛnajɛw kɔni kɛra ani ka tasibila kɔni kɛ nin ko in kɔni na min yɛrɛ ye sergent chef Idrissa Dambele ko ale kɔni su donna ɲarela kɔni kaburu donna Cɛba Kulubali ale kɔni su donna Welesebugu kɔni kaburu don kɔni na an bɛ dugawu de kɛ Ala ka batamata dalen kɔni nɔgɔya u ye ayiwa ni attaque in kɔni senfɛ ko ni attaque in yɛrɛ kɔni tun bɛ se ka bali walima ko wɛrɛ tun bɛ se ka k'a la min ni nin si lajɛlen tɛ kelen ye an ka jɛ an ka kunnafonidila dɔ bɛ yen ni ale tɔgɔ ye Bubu Mabel Jawara ye ale bɛ ka ɲɛfɔli kɛ ni attaque in kɔni ko la an ka tolunkan kɔni na don dɔ sera an ka poste a sera yɔrɔ min na ko bi fɛn min ye baro kuntanw o ka nɔgɔya ka bɔ poste la fɛn min ye distraction ye o ka bɔ an ka poste la n'an bɛ yɛlɛ poste la an k'a dɔn aw yɛrɛ ni lakanali o ye faso ka wajibi ye aw ka fasodenw ni lakana o ye aw fana ka wajibi ye n'an ye nin kɛ ka ca Ala fɛ an bɛ ko caman kunbɛn fɛn bɛɛ tɛ marifa ni muru ye dɔw yɛrɛ bɛ an yɛrɛ ka comportement la poste la il est temps que an ka posture falen il est temps que an ka posture falen jamana bɛ yɔrɔ min na an ka posture falen ani mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ 31 ɲɛkɔrɔla la coordonnées sécurité kun établi no fan bɛɛ 31 tɛmɛna fête tɛmɛna dɔrɔn an ye bara baissé an ɲinɛna mais an b'an bila an kunna an b'an cɛsiri don min na donbaw la an k'a bila an kunna ko an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na don o don de don parce que n'an dadigi la kungo kɔnɔ u bɛ n'u ta sara an na soforokun na k'a daminɛ Segu fo Bamakɔ ni mɔgɔ min bɛ se k'a bila commentaire la contrôle kelen tɛ yen Segu fo Bamakɔ ni mobili bɛ fouillé yɔrɔ min na an ye hakili lajigin a la ne bɛ se ka kɛ maa ye Segu fo Bamakɔ duguba fila balimaya da ɲɔkɔrɔ a k'a lajɛ jamana mana muru ni marifa san cogo o cogo le comportement aussi ça fait partie de la sécurité n'i ye jateminɛ kɛ Marakungo attaque la min n'a ye marifa ci les terroristes là en question ou bien l'assaillant en question a nana moto la ka moto jɔ sira fan dɔ la a kɛlen ka moto jɔ sira fan dɔ la a ye gidɔrɔn tigɛ k'a kɛ i n'a fɔ o y'a sɔrɔ éléments n'o ye protection civile éléments ye u kɛlen bɛ ka tasumaba bin u b'a la k'u laja n'a y'a sɔrɔ ko Ala ko don maa min bɛ ambulance ta ka taa banabagatɔw ta maa min bɛ taa mɔgɔ degunbagatɔw ta maa min bɛ taa dɛmɛ don adamaden dɛsɛlenw ma bilahi ta ye diɲɛ fan si ko maa min bɛ diinɛ ko kɛlɛ la k'o ta bɛ se protection civile ma diɲɛ fan si a tɛ yen a ye moto jɔ ka gudɔrɔn tigɛ mɔgɔw bolo a bɛna ɲininkali de kɛ a ye arafali wuli donc nin yɔrɔ la an bɛ mun fɔ n'a ma ɲa protection civile a militarisera depuis le 20 août fɛn minnu militarisera nous demandons l'effectivité de cette militarisation a y'u doter a y'u armer min kɛra marifa cilen bɛɛ yɛrɛ ɲini alors que ni armée riposte dɔw tun bɛ yen ko dɔ tun bɛ se ka kɛ n'i ye mɔgɔ kɛ militaire ye mais militaire ya minɛn d'a ma n'i ye mɔgɔ kɛ wara ye waraba minɛn d'a ma n'i y'a kɛ sama ye sama minɛn d'a ma ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye k'a da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn